boxu ke e to kalama ai oh ouais na chamina mu fi i waro kumina ne bana boxu ko ma dolo ne kira kan to teleman na ne chero da teleman na ko damis chokoro bala mo re do bonetara bloga yoro la ka to moto sabe o de ya forma a kwale ko boxu ke la bani no kwale boxu ngam malla no ko kabako do mais kwale mo professeur ama foi soro ale mixé boxu la ko non ndere na ko gosha dabla mais cha dawoga hali nyinkelen dada aka haramu atise ka sogo nyime atise ka jega do fika jega bubo ko kada ko Allahu akbar na chemina mu fe fata mechira aka haram hala te grebula hal grebu mu mi yela ko dala grebu fata mbala tul ma ali ka boski wartalam ndere ga mallaya mati ko gi jigida malika de ni ga concert ko bla maliko mo wa bale pew e bisa ki to fana na to godi el ala checheni mbeke jamana kono men ama se ka fo isura ire che jobi tala koy yugu fere wala jobi tala ga haram ja konteni fe kementan sabada ira me be kementan sabada la kanasga ami semina amore ke antemi no antanya ga mi yola zigiri dala done yugu fere la kanasiga ndi ala kore zigiri dala mana do yugu fere la ikanasiga cheba daga mbolo ni mi afone ma ko ne yugu fere la wa ne bo kanu ye femi sabada ne de ye yugu tigi uye ne de ye chemogo ye zigiri chemogo yugu fere la kuma te digine la abada sabula ne sege minga ulu tado ne de bado isiki na to plani hadi che dana ngora ai ko ka te sega nyefo mais ne matala ni ere de bisre zigirda la kwa e ko ne ba furu no ta dro nana benne zigirda la na benne zigirda la ne min ngo folla go fone mago de ko shekbi ai de shekbi to chamo wan ngo shekbi nada o fana bala shekbi chemo wani nale ma do mena na do zigirda la nya ke chemo wani wala san to ko kana juna afle o ngana igrara per fana yanga MC Joli mais comme ne ku jogi kele jeli bora fe contesse mais no bede dege me couple kono mais no bede nyimi afora akera mune yara tola chaque bi de bola mo si sambara bana itena do dala taga puata ikati jo boati dala ne ka flo de be fa bo fa tola na bi kune be na sena fo ite na sena flo kala ma telma be kana chaque bi de be kana eti yara kala ma na bi kuma be menti di flo sampara la ni tiena ibe sera ku fatoro ni monni kala fato de bala no chemo wan shek bi zigiri chemo wala chemo wan shek bi zigiri chemo wala o saba mo ko ala ni nouvelle adume chemo gore ne tuna na déclaration ni la kan chemo wa moto ko déclaration ni la jume karamogo moto de choué moto ka chouwa odon sa ne mana moto la ya no fe ne de on wona tu na moto de karamogo ma ala moto de choué donc karamogo de ne wole na no ko déclaration ni la re meta moto na papier ta kana di flo ni varama ko me se ga déclaration ni wa flo ni vara et puis me klara ngere be klara mboli bola ko nyogoro pour ga bi jona wa nya fa ala ka garziga do ala amina tamo wada beda basite ala ka garziga do ala koy la ilaha illallah bo ani ti malvi de ba famo ko hey zo ka zondo nyini ni kalfa ola na la zo ya ni ngoni afonna mo ko zo fara zo mo jigila tiga o te nyoko me yin nabsa badani ye no alla sisa akake varani flow kata o kato ozo yin awo olu kele ngozo en sisa awo ezo en warbe zo okoko awo ba mine doro zo nga wa mu ngboku flow wa tam para wata ini sampere antle ama very clear ça va ouais comment on dit Wednesday iba don ibi na wati do se mo ka nyana fit men na de wallahi ibi na wati do ka ça fait ya suntige wati be ka suruya
Kuba ke yɛrɛ b'a la ko an ka taa mɛn na mais n ko an ka to yan n ko a bɛ se ka kɛ n ko bato si bɛ na walasa an ka wuladala ballon dɔw kɛ quoi. Non o kɛlen vraiment o ye tiɲɛ ye. non. ça fait a yɛrɛ de tun y'a jateminɛ sa a taara dabilennin dɔ san. voilà. bi an ka bi suntigi an bɛ fɛ k'o kɛ sɛ de ye. i y'a ye an fɔ sɛ ma. sɛ ça fait n'i ye sɛ e y'a dabila. buru. o si tɛ aw ma bara ni filo yan. Jɔn filo. E ka mun b'olu bolo. ayi si mago de b'u la. e mago mɛn ci jumɛn bɛ yen. ayi o ci o bɛ ne n'olu ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka fɔ jama la wa. a tɛ se ka ɲɛfɔ an ye n'o nana an k'a f'u ye. awɔ. o tɛ se ka fɔ. bon tiɲɛ yɛrɛ la kabini dugu jɛra an ma filo ni vara ye. an m'a ye fiyewu an m'u ye. ɔ n'u nana a b'a f'u ɲɛna ko ne mago b'u la a bɛ kɛ muso min na o tɛ ne yɛrɛ n bɛna fɔ. ça fait an k'a f'u ye a bɛ kɛ muso min na o tɛ e. o bɛ kɛ. pop o cila bugurijɛ. a bɛ fɔ nin de ma ko katamakari ta papa. cɛ nin y'a balen. ko n'i ye su ye boci la masiba b'a la. ayi a banna. ne b'a dɔn nin ko in nin tɛ laban n'a ma kɛ tan. san kɔni bɛ min f'i ye kobakɛ. an ka lisi kun bila. an ka lisi kun bila. ci kɛ filo i b'a dɔn ti se an ka bi boli ten an kun tɛ ka taa yɔrɔ la an ka bi. e yɛrɛ ka lajɛ an kamalen kɔrɔ cɛ muso de bɛ ka sira tigɛ a la parce que a ka wari b'an bolo. muso tɛ ka sira tigɛ joona. mais sira ma tigɛ n'an kun ka don kɛ. an kun ci kun t'a la koyi an bɛna taa an bɛ taa sigi vie ka yɔrɔ la pour rien an ka don so kɔnɔ. mun f'i ye o kelen don hali an ka denni ka wari d'a ma. ne fɛnɛ ye mun f'i ye o kelen de don i t'a d'a ma dɔrɔn an ye wari tila de o bɛɛ wari de tilala i ta b'i bolo ne ta b'i bolo n'a b'i sɛbɛn ma i t'a d'a ma dɔrɔn a banna hali n'a ye nin bɛɛ kɛ bilahi ne t'a di ne tɛ foyi d'a ma ale fa de b'a la b'a nɛgɛ cɛ ne bɛ dɔɔni ta i bɛ na de na n'i t'e don fɛnɛ a to yen. a cɛ fara. ne fana tɛ se k'a di tan peut-être prochainement n'an ye ɲɔgɔn kunbɛn. karamɔgɔ. Mohamed i ka kɛnɛ kɔri baasi tɛ yen du kɔnɔ mɔgɔ ɲuman an fa n'an baw e sigi mɛna i mɛna. alhamdulillah oh Mohamed. karamɔgɔ. Mohamed jango ala ni wari kelen kɔni ne tɛ nin yɔrɔ fɛ yen dɛ ne taara dɔrɔn ne bɛ nin kɛ n ka sunakari ye a ka haramu. wallahi n bɛ zuguru de la sunkalo la ka to ka wurudiliw kɛ a ka fisa n bɛ zuguru la ala k'an ka batow minɛ Mohamed wallahi i ɲɛ bɛ i n'i ka ko bɛɛ i ye maa ɲɛnama ye dɛ ni sunkalo in ne e bɛ ka jaga min bɔ a se bɛ maa camanba de ye k'a fɔ nka o tɛ ka sɔn k'a kɛ ala k'i sara bon n'i y'a ye n bɛ yan bi n nana n bɛ fɛ ka na ni sukoro bɔrɔ dɔ ye wula in na. sukoro bɔrɔ i k'a siri i ka taa n'a ye misiri la. o bɛ bɛn kɛ ni e ko ko bɛ kɛ di ka sukoro bɔrɔ siri tɛ wa n bɛ maaw bila la ka siri ka taa n'a ye misiri la o bɛ kɛ jaati ala ka barika don a la awɔ. wula in na sukoro in bɛ na. awɔ walahi. au fait i ka du kɔnɔ kɔrɔki tɔɔrɔlen tɛ. yan wa sunkalo la ayi maaw de bɛ ka na ni suntigɛ ye diɲɛ don o don ne tɛ suntigɛ san n'a yan yɛrɛ. ala bɛ mɔgɔ sɔn koyi ni sɔgɔma wɛrɛ dun ne na ni 2000 bi yen joli ayi n tɛ taa ka ne to hali ni tile bɛ bɔ ne yan n tɛ taa ka ne to bi. Mohamed ala ka barika don i fɛ ko la koyi ni sunkalo in na i bɛ baraji sɔrɔ walahi e ka mijani ne ma ka fa ma fa ka ba bɛ bali ne la. Mohamed an cɛ somɔgɔw dun denbaya ka kɛnɛ kɔni baasi tɛ yen nse kɛra fama dɔɔni dɛ. a kɛra fama mun bɛ se ma. n y'i fo wa. a kɛra fama mun bɛ se ma. a y'i fo wa. e somɔgɔ don wa.
ngo ni wosambuli balman neten la somɔgɔ don wa I somɔgɔ don n y'a jɛ an bɛ sunkalo la Mamɛdi ni e ko min maɲi ne b'o to yen an bɛ sunkalo la ale nana kɛlɛ tigɛ a Mamɛdi su taabolo ka karamɔgɔ ne to yen sa a taabolo ka fisa wa basi foyi t'i la I bɛ sun wa kana tɔɔrɔ k'i kan dɛ basi b'a la o basi t'a la o dile o mun de bɛ se ma de ne ko ne ye tɔgɔ fɔ a karamɔgɔ I cɛ don wa I tɔgɔ Mamɛdi wa I jamu Mamɛdi ayi wallahi silamɛden tɛ sun fiyewu ka tila fɔ wali cɛ fɛ o maɲi fiyewu bilahi o maɲi sa basi tɛ ale bɛ se ka ne bali ne ka foli la wa ale somɔgɔ tɛ yen ne somɔgɔ tɛ yen o somɔgɔ bala bɔra yɛrɛ dili kana ɲinɛ sababu kɔ dɛ o de bɛ yan ne de sababuya la k'i fana k'o dɔn nin sogo tɛ Mamɛdi e tɛ nin dɔn nin wata di a fɔ ye n'a ka dabila a ka haramu nin n wata Flo. Nada. Lamu. ne bɛ se ka cɛ bɛ lecture la I bɛ wele mun na I hakili sigi sa. lan nɛnɛ C'est-à-dire n bɛna fɛn dɔ f'i ye i b'a dɔn Ala ye danni kɛ dɛ. Ala ye danni kɛ Bilahi ne mana miiri n'i ye sankolo layɛ ka tila ka dugukolo layɛ mais dugukolo in fɛn Ala ye danni kɛ dugukolo sanfɛ dɛ. non mais I b'a dɔn sanfɛla de bɛ ne dɛmɛ yan sanfɛla o ta e ye asidi de ye wa dugukolo in na I b'a dɔn k'a fɔ ko Ala ye danni kɛ. I b'a dɔn Ala ka livre ba in dɛ livre barikama in n'a bɔra sanfɛ de ka jigin e bɛ ka ne ma ban o si ma koyi mais e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ sanu o bɔra dugukolo de jukɔrɔ. sanu bɔra dugukolo de jukɔrɔ. cɛ mon ami fa jumɛn don ayi dugukolo lajɛ dɔrɔn i b'a dɔn ko Ala ye danni kɛ. mais côté dɔ fɔ n ɲɛna kɛ à gauche. Ah ouais. T'as vu? Ya. cɛ ni tali bɛ gɛlɛya dɛ Non, i b'a dɔn kele-kele ba bɛ sira la. kele-kele ba bɛ sa Dɛmɛ ta ka na. c'est mon ami Vara Ah ouais. non il faut qu'il Cousine. la cousine la voisine La cousine Era bien. la dilika cɛba de bɛ fɛsɛ dɛ Ne tile la dɛ. ne ka docteur ko ko n ka sigi tile kɔrɔ sa ko de ka ɲi ma Sinon sɔngɔ la fɛnɛ lafiya ka a bon. ka ɲi n bɛ sigi yan awɔ n bɛ sigi yan ne ka fari a ma ɲi mɔgɔ ma aw fana bɛ tile kɔrɔ sa a wuli han Fulani Bara wɛsɛ ka kɛnɛ alhamdulillah sababu ɲumanw bɛ yen Bɛɛ bɛ yen. alhamdulillah An ba. ya baba wallahi a sera wa Mamɛdi kelen e bɛna taa kelen i sigi dɔɔni sa Mamɛdi n ye dɔɔnin kɛ wallahi I fana ye dɔɔnin kɛ n bɛna wari dɔ d'i ma i ka taa n'o ye feerebaga di yan wari wa ala e yɛrɛ bila o la ka t'o di alimami ma wa est-ce que i ma ɲinɛ o wari kɔ e ɲinɛna de I bɛ ɲinɛ Mamɛdi I ɲɛ bɛ a ye wari tugu ye o ɲinɛ ka di I y'a faamu I bɛ ɲinɛ de n'i y'a dɔn ɲinɛ don ni ɲinɛ tɛ e bɛ bɔ ni wari ye kuma bɛɛ nka I ɲinɛna de wallahi I ɲinɛna de o bɛ siran ɲin e bɛ sira ɲini baasi tɛ na n'i bila da la Mamɛdi I ɲinɛ ka di de kalo jɔra la hɔrɔn ma kalo mɔmini denw an ka sun don ala ye. cɛ mon ami i b'a dɔn siyan ka ɲi an ka taa ta Ka taa jumɛn ta? Ci hakili sigi sa. N bɛna fɛn dɔ f'i ye kunkolo tɛ donni ta la ye koyi I bɛ baara de kɛ n'a ye e bɛ se ka tant que an bɛ yan dili tɛ di an bɛ a ta ta tu sais ce qu'on va faire an ka don o la ni dili ye wari ta an bɛ bɔ an b'a ta de poro c'est mon ami Vara n'a ko k'a b'a firifiri dɔrɔn an b'a fɔ k'an b'a fɔ c'est mon ami Vara non nka cɛ i b'a dɔn parfois tu sciences bien quoi la cousine aw na dɔ kelen yan n'an don tɔ ka tile tigɛ o la an bɛ don a y'aw sigi dɔɔni a ka baro kɛ i b'a dɔn an ma sunɔgɔ sufɛ de y'a ye n'i ma sunɔgɔ sufɛ dɔrɔn I tɛ se k'a tilen ka fɛla I tɛ se k'a o ye tiɲɛ cɛ wɛrɛ an bɛ baro kɛ ne kɔni bɛ yan fɔlɔ ne bɛ sigi yan ne bɛ sigi yan fɔlɔ la dilika Flora Fulani Bara est-ce que u ma sunɔgɔ a barika Ala ye koyi ni man tɛ zɔnkule ye ne kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye ne dan ka den a bɛ wari in ta ka ne Wasila mɛ denw yo an tɛ sun don ala ye.
baro atwa ema ni ngaba Ata. Echa. I baro be mun ya ngasi Elle a mordu l'hameçon, je t'ai dit. Oh, lui, c'est mon ami. C'est un saisonnier. ya kelara boy ema na di voler score Comment dire que tu vois? I maya c'est dans le ba Ah, mais elle y a que tu vas recevoir là. Attends, tu vas elle peut pas voir sans problème. che flow obe ko werali ne movie o drone do moy e c'est-à-dire na ma ke fen Du gono ya. du ngono ya ay war go ina ngache akula ngatala de abena la che Non, mais tu as raison. abena ansoro ya Avec la voix, au boss. Alors, lui, c'est une voix, tu n'as pas marrant. abena mala Et tu m'as gagné war, voilà ma che ni ya ka te billahi mi ibo ware go ina non, tu sais que parce que la dernière fois, c'est mon ami. Dili Cousino. La voisine. La cousine. C'est là, tu l'es. Voilà, c'est une rafine, mais on Tu dois y t'envoyer. C'est tellement là. Envoyer, y'en a gata. anga iwe anta dama Mohamed. Alhamdulillah. Ala ka sini nyumai. Kame samare. Kramo. Ah, Nera mako kumela. nela. Am do to samare la. Ai. Ne peki. Awo. Jama kuma jaso. Awo. Ni ko ni fera sunakar ba do organiser. Awo. Avec tout. Mohamed angulu to samare la sa ha. Ai mini nya. Tu jumene be tobi. Ah, Dumuni jumene na tobi. sunakare tewa. Abebe ben sabu meri e mana min fore kensa. Am moto samare la sa ma kuma kesa ha. Ai kramo. Ah, awo. Mohamed kame. ay anta dama kana ni kuma cha sa anta dama Aka fendo de bene bolo. Kana tan pedi ni kola ko ye wari mun ta o de ko du. Ni apa ya sa wari ye aure te yero. Wari. Ini ja Aure mutika wari be. ja Ngafana fula be. sisa Ah. c'est très simple wasa badama iga wagle Wasa ba Awti kanga tiyalu. Me wa fana wakle ni. Wakile fu dili. Wakile. Na ma me eta te koi. An ba fo karo. Chemu na na me chen fena da mu ko da ta fu. Enye ni kata. Apa ke? jume an ye film Ngoko de be. jume e film ala magaira I wara ni mai mare. Ay na ma ye Mai na ma ta. kare baby do. Ay na. Dugu in baby do. Ne ma shun ya Ando bi e ash on tia. Netea. Abala de tiktak. Ah ne nege. Fame ya. nenege an warda mata Aben publication na wa. kana ni kuma cha Asa ma mo otonyo. Amen ko pirido. Fe ben ala sa mo otonyo. awo No ne on tese wa fa ni wa fere ma o ni ta di fene aya to ni kon mi na wa fere da. ay de wasa ba Wa fere ni na wa fere. nen flame mo Oh ha flame ni pe da be na. Asa Mi na wa fere da mo ni kon tese wa so da. Iwa awakile ni wa kelen ta doro ayi wakana keme fla fara Ne kon mi na wa di me ne tin ta ya fa wa na ipe. awo Na wa ndo ala ka ke joli gure. ami Ka sugu ne ga ba ni. ay fla fa mi na asa mina sa me Ale ne ga wa nta ya fa ma fo chi. Ne ma se awu ne so kle ko ne mu ga kle ngora ala na wari bosa abosa yi bosa. ala ne joli gure au ko. Ami sangi ngono Ni wari. wari na fe mu nyawe ala ko nya awu. ami Ala ga wari nyugo na kene au. ami wega wari ndi doro wari Wari itela ka wari Wari bogi. torla. Sangi ndala sa. Wari na warta avec la avec nga wari kla nga wari na tunti ya fa ma. ega wari Bien ti ya fa. Anta Ne mata. Ne mata. Sangi ndala sa. O do nge kle wala ma wuli ga do. asagi ndi Ama wuli ga do. Aye sira blinye. Ama famu ne sa. Aye sira. Wari ndi Ama sa. do etna sira blinye. Aye sira. Wanga bire. Wari ndi wari ndi aba evas Wari be da farante. E bolo ba kana ba. E bolo ba farante. E bolo ide e bolo da ko ne. yafa Anga wari le. Ani ga ko Wari jirana. Ah, fe bo fola boy ku. Aye video wari jirana nga ifasi. Ah boy ku wari me. wari wari jirana. La dili. Bolo ba kana ta. Te wakana sa. Yafa. Eh, la minda. Te wakana sa. yafa Ali ga la mini ko do. Ente ni kule na bien ti ya fa nga wari ko. la cousine La cousine. Kusinite. Déjà ma khala fuma kusin ta fuma ko ba zana. Chenugo eni tachugo. Aw so mo ko te. Wari jirana. iwaro kramo ko gana Anga jesi. ale wa iwo wa E ni ne ga boy men ken ni ga fe. Aw da na usura. Bamana ya ke. Bamana. Mohamed. Ala ka finyagi yela se. Wari yere kumeta jolla. Oh. Wow.
bene ka so bile kulo nyino bene ka so akara mu kulo nyino bene ka so attention regarde dama bile ay dama depuis non yandra na raven na so bile ay jiglat yala ko jiglat ke bile ay jiglat yala ko jiglat ke puna surate sumule la bile o dama dinu e dili e ni nyere ko surate ko ji depuis na sile ana reta te mo ga bile ni nyo sere puna surate na waru ta bile Sungalo kalo jora. Dama wuli. Ne kuma ka taa e fɛ baro la o. Ni kirisini. An ka taa bi baro k'i ka so. Munna? An ka taa bi baro k'i ka so bi ma ɲi. Mun kɛra? Alisa. An ka taa bi baro k'i ka so. E de dennin filɛ nin mɔgɔ tɛ kuma fɛ ni. Ai ne kuma da karamɔgɔ fɛ. Cousine. Cousine c'est dɔrɔn dalala bila. Dalala bila da man ɲi sokɔnɔna man ɲi kɛnɛmala man ɲi. Mun kɛra fulon bara? Cɛ ka kuma bɛɛ tɛ fɔ. Bɛɛ tɛ se ka fɔ dɔ bɛ kasi la. An bɛna fɔlɔ. Nili. Mun ko kɛra? Ni wari tɔmɔli. Wari wa? Ni wari tɔmɔli ni wari ko kɛ ni wari tɔmɔli. N'an ka taa an ka taa tɔɲɔ f'i ka so. I bɛ taa ne sɔrɔ i ka so i jɔ. Allah. Sira koyi. Wage. Ne bɛna kɔnɔna la. Patron ya ka to dɛ. Patron i b'a dɔn ne ma mun faamu e ka ko la. Ne y'a jate minɛ e ka dɛmɛ bɛɛ bɛ cɛmɔgɔ ka côté de la. Ni e bɛ dɛmɛ o dɛmɛ di i b'a bɛɛ di cɛmɔgɔ ani karamɔgɔ ma. Ka taa sɔrɔ ne ni cɛmɔgɔ an ye terima de wa an bɛɛ dugu kelen maa de. Ne yɛrɛ min filɛ nin hali ni moto ye ne filɛ ka min boli nin ye wali moto de. E nana moto min di karamɔgɔ ma nin waati la. Hali ne kun y'o falen k'o kɛ telimani ye k'o di ne ma ne kun ka to ka 400 di ma don o don a kun bɛ pisaya e ma a kun bɛ pisaya ne yɛrɛ ma n'i bɛ dɛmɛ di mɔgɔ ma to ka fandɔn hinɛ minɛ to ka fandɔn hinɛ minɛ fantan min na bi ala dɔrɔn de b'a dɔn kabi sunkalo daminɛ na ne bɛ sun mais suntigɛ sɔrɔli o ye baara ye walahi ne bɛ yala yala de ka taa misiri daw la ani gitɔrɔn daw la pour que ne ka suntigɛ sɔrɔ telimani tɛ ka wari foyi sɔrɔ bi Kobakɛ. walahi Tiɲɛna i sɛgɛnnen don. Ka fɔ e bɛ nin degunba in de kɔnɔ. walahi patroni ne bɛ nin de la koyi a haram ne bɛ nin de la Gɛlɛyara dɛ. walahi awɔ kɛ A filɛ. Non, a yɛrɛ o. C'est-à-dire ala yɛrɛ ko ten ka bilahi. N mɛnna n tɛ la ni n tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ a filɛ. A filɛ. Karamɔgɔ de filɛ. Ni ne tuma na dɔrɔn o tuma o da don ɲɔgɔn da la a filɛ. A fɔra ten ko. Karamɔgɔ mun de kɛra fɔlɔ dɛ? A fɔra Bamakɔ yan kɔni Bamakɔ yan. Ni muso k'i ma ko telimantigi b'a bolo dɔrɔn a ɲɛɲini ka ɲɛ o y'i sinakɛ de. karamɔgɔ wa kobakɛ de don A filɛ ne ka mun b'e ka kobakɛya la furubaden ne ka mun b'e la. Ne ka mun b'e la. Ne ma n'aw nɔrɔlen sɔrɔ ɲɔgɔn na yan sisan wa. Ne ma n'aw nɔrɔlen sɔrɔ ɲɔgɔn na. E sali de y'o ye karamɔgɔ min fɛ. A filɛ. Aw bidenw fila a tɛ to ni cɛ kelen fiyewu. I bɛ n'a fɔ chargeur universel. Filɛ nin ye bilahi a filɛ nin ye. Karamɔgɔ. N'a fɔra ne ka wari tununa ne b'o dusukasi la. Bilahi ne ka bi journée kɛla journée fériée de. Karamɔgɔ e se ka kɛnɛ. N'an sera journée fériée. Ne ka bi journée kɛla journée fériée de. A filɛ nin ye an mɔgɔ fila filɛ. Sali e ka kɛnɛ bi bɔ karamɔgɔ. Ayi sali. E kun kan ka ne falen muso cɛ bɛɛ la bilahi fo Kobakɛ. Sali ne cɛkɛ ni Kobakɛ. Kobakɛ furubaden. Kobakɛ furu lajɛ ko tuba ni nafolo ɲini na. E bɛ ne to yen Kobakɛ de ye a filɛ nin ye. A filɛ. Aw da don ɲɔgɔn da la ne nimisa la. A y'aw da don ɲɔgɔn da la. A y'aw da don ɲɔgɔn da la a ka ɲi. A bɛ bɛn nin tɛ ne sɔrɔ. Ko ka taa min. N'i natɔ i bɛ ka tila ka taa kelen. Ka na dɔrɔn ka taa a y'i ta yɔrɔ min na ka t'i bila yen. Ala de b'o dɔn. Bilahi ala de b'o dɔn. Jamana in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka sijan sɔrɔ dɔrɔn i bɛ muso jalani to yen. A ka haramu n'i bɛ fɛ ka balo ka sijanba sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ la i bɛ muso jalani to yen. N'i ma muso jalani to yen a b'i faga fu. E k'a kɔ lajɛ ko kadɔ dɛmɛ
Bilagi ni be fera ne famusali ne ka konu ni abaneni kona ke furu ke tota jami bla polvita kona ke furu ke tota ni furu salen ko fala kana shiwereja nte da nye furu me furu ba den farade sisan ne na eni ga telmantigi soro abe awe nyini ngauda de nyandala ko kuma nyefo kuma te se ka nyefo ka soro ma gere nyana wa ne era ka bijun ne kala ferieri na bijun ne be kala ferieri disokasi total nyaw sarake alay lahi ngonyo ndeme kalo jora Anche tan bece, alma. Di mo tarase, bare mo tarase. Mo tener lo sonna la andi. Maro daga mana kono tesi. Utara mi soro yala dina. Ha? Ji, alma. Mai fataram. Ni mata wala no mari pora. Toram mari ga boy to tawro do. Diwi kuma jme toram mari pora. Abura di pisete wat. Di pisete alma ni fini jme yala pora. Ama tisi dole kumbala abura no tisi alma ne ma fe woni mo merbe be ga ne wolia mo merbe se ka bo chodi alma ete fe foni yana tambaya alma ne jutola ne bulangi woni kana kumata ne mo merbe just amene ko ngi e kana kuma mo merbe me ni mo merbe bo ese kana woni ko fona ko kansa ko mo merbe tambaya ko mo merbe na bo ube e be ga be me be signi ko ha tambaya be me veti wa ama do pas ga o ko yago te ma do o ko yago te o ekina abso ngera li tirim so ibe ga mo ber ni tirim so ro nyira ngona ne ta ro me mo ber so ko et so e to fona yana mna ha njo ta ga sha o de na bo mi buli ga fe ha e me be ka shi da alma e kumuro be mon e bolo ke e de ne alma e kumuro be mon e ta e mo mi ko na kele ba ke bi si ho are ka shi e kumuro be mon alma itinya di chaka bongoro kulo ngana wa itinya di chaka bongoro e ngolo be yoni mo ko be ko na ngene e bolo ke dem se ne bi gibna ga kashi e ma ne ma tiane fia ni e be ga so ne bolo mi e be so ne bolo ni kana tegare ni de so ne tegare mu ko ere be ela ni ko fini mo se ni ko fe ma sai mu ko ere be ela e de so mo mer garbi e be mu na so na ise mo mer garbi mo be ko to ise ne wole ga fone ya e me tambara no suwalo la o we che o balu tala ni mo mer suwalo joli ga nyoko ya o mo mer balanda alima ite tema ga bonya goro ni be ka so te tema ga bonya goro ne to ere be muna ya alma moy e kashi la mona foi te to do ma e kashi yere ma e tan bare na ba na bari ata dam ke mena ya no donc ni na bale ikele ga walde ni siri ga da et o mai ti miri gam sungolo la ti fara den nati ajara falna na ku balaisa fana ko so de ko ne ka fara walde na ka fe ko ta kolo ga wol ko nga fara ni mun kala ni mun kisekele ne kala e be singa girinte kana ko ne na bali ne mun ke de almala o be alma kara mun fi alma mo foi foni ya mais akashi bagatore borane dun to na bena sirala abi kashi la ke na le no o ma men no me pai sa ne ere botole ne no iga ke le ato juga ne ka ke le juga era debi 17 mo e boraso fo sita er bebe 18 mo o re ga ke e do so ko ne ka ke ya ne ka mu ke ya ne baram na e wan ma bara ete re pula bia e bolo ko ne ta kala ete re pula bia donc ni bere pula ki gato sono anni ma to sono mun ete certa turte 7 fo 18 ni kawo dinda mulo francia ne la ma tani kawo ne kulo kay ni kule parla ne kulo kay ni kule ne afia kile aba igato wala illa ba mi bolo shi yera nyalare kan bolo shi yera nyala munyala na fura ko am sumoro de la e bua bega tanga bega sidala sumoro la e be sugoro di mo ko me bi jaga ni fombo na fura ko e mabato e be bo kata kibeta ga sunduti kan fomi o be fami ato we ke beta ne kabanula jai ta ga di kabanula ka temene ko ni ne tara kabanula ko wato wati ne ne tara miri e be ta terezer ala ibo bo punya ko mom fore ibo bo punya ko mom fo sigida na no
ani jagabɔ kuma min b'i da ne bɔr'o jagadiyɔrɔ de